an bɛ don ɲininkali kɔnɔna na joona joona bonne nouvelle caman bɛ yen nɔ. Bonne nouvelle bɛ yen. Bonne nouvelle bɛ yen nɔ. Bonne nouvelle bɛ yen. An b'a ɲini kanubagaw fɛ a ye vidéo ninnu cari kosɛbɛ kosɛbɛ. Bobo an b'a daminɛ ni min ye o ye Russie président ye k'a fɔ ko ale la tuguni élection tɛmɛnen ni 87% ka taga. Yann'an kun ka s'o la i ko ko an balimakɛ dɔ kun minɛlen don an ka cɛkɔrɔba don. Awɔ an b'a daminɛ n'o la mais ko tuguni kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a daminɛ an y'a ye k'a fɔ karamɔgɔ dɔ kun minɛna waati dɔ la k'a jira k'a fɔ ko a kun bɛ Banbaji Wale k'ale n'olu kun bɛ baara dɔ la n'ale ye Koma Tanako an y'a mɛn bi fɛnɛ ko ala y'a ka kalifa minɛ a la Bobo yalama i bɛ jumɛn kalama a la. Oui Musa an bɛ dugawu kɛ ala ka dayɔrɔ suma ala ka yafa k'an ni silamɛ su bɛɛ ma an bɛ se k'a fɔ dugulamɔgɔ ninnu ye kibaruya cari a mɛnna u ye bolo jɔ cɛkɔrɔba in na ala y'a kɛ u kɔni yɛrɛ sera ne ma kuma la nka ne ko n ko daluwaba tɛ ne bolo parce que buna hadamaden k'a fɔ mɔgɔ ma ko terroriste don daluwa fɛn ɲangili min don ɲangiliba de don ni daluwa t'i bolo la i b'i farati a la mais n'i ye jateminɛ kabini an fitininama maaw tun b'a fɔ ko Cadi morikɛ ka Cadi président ka morikɛ don o bɛɛ y'a sɔrɔ wagati ninnu na i b'a ye k'a fɔ Cadi tun bɛ arme na don yan ni sira caman ye Faransaw tun bɛ arme na don yan ni Cadi fɛn caman ye n b'a dɔn ni mɔgɔ ma hakili b'a la so in kɔnɔna la maa caman tun b'a fɔ ka kuma caman fɔ ko wayi ko Cadi président ka morikɛ don kuma caman ka critique ta don o y'a sɔrɔ an m'a dɔn jamana tun ma développé et puis sécurité kun an ka sécurité an ka armée tun ma développé ka se fɛn caman dɔw ma fo kana kɛ dugumɔgɔw yɛrɛ nana ni daluya sira caman ye dugumɔgɔw yɛrɛ kulo b'an na u ye fɛn caman fɔ fo kana kɛ jamana yɛrɛ mɔgɔw taara u tigɛ da ko tiɲɛ kan donc an b'a ɲini hali bi an bɛ armée encourager an bɛ armée encourager parce que i b'a dɔn Mali ka lakanabaliya problème ye min ye i b'i ɲɛ bɛ fa mɔgɔ caman de la i bɛ taa sɔrɔ olu de bɛ ka ko caman kɛ hali misi minnu tun bɛ minɛ ka n'a feere donc an tila k'a ye k'a fɔ misi ninnu bɛ feere cogo min na bɔ kɛra nin bɛɛ kalama donc jamana bɛ yɔrɔ min na ko bi an k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ nin baara ninnu na sɛbɛ u mɛnna a la u k'a dabila donc nin t'an sigi kun ye dɛ mais nin ye k'a yira k'a fɔ bi i bɛ ko dɔ ye ka sɔrɔ i ka armée faible don i bɛ se ka kɛ i b'a kɛ gɛlɛya mais i bɛ taa sɔrɔ cogoya kun t'i bolo mais n'i ye i ka armée bɛ ka fanga sɔrɔ fara i ka jamana kan i ka kunnafoni dɔw di donc an bɛ bɔ kuma in na n'o ye ka a foli lase bɛɛ ma ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ok ka ɲini kanubagaw fɛ yalama an bɛ to ka kunnafoniya minnu di a kɛ kun ye pour que maliyɛnw bɛ se ka kunnafoniya cogo min na o hukumu kɔnɔna na baaraw caman bɛ a kɔnɔna na Bobo an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ don an ka min kɔnɔna na an y'a mɛn k'a fɔ ko Tɔnbukutu fɛnɛ ko attaque dɔ kun déjouera yen nɔ fɛnɛ yalama i bɛ jumɛn kalama. Bon t'an sigi kun ye an sigi kun ye min ye i ye thème mun fɔ an b'o de respecter. Awɔ an ka Tɔnbukutu la non an bɛ thème min bɛ an b'o de respecter. Ok an ka taa Irisi la o bi taa o b'a fɔ sun b'i kan ou bien jumɛn de bɛ bi. O tɛ dɛ lamɛnbagaw min fɔra lamɛnbagaw ye an bɛ baara kɛ n'o de ye. Donc an bɛ taa ni an ka thème de ye. Ma précision di lamɛnbagaw ma n kɔni an bɛ kuma actualité kan. Nka i ye précision di ne ma. Ne y'a di e de ma mais ni sun b'i kan an bɛ tɛmɛ ko président Vladimir Poutine ka a ye la bi kunu dimanche ne ma fili Bobo yalama Poutine ka nin nali tuguni président la an bɛ kuma n'a Mali de ye Mali bɛ se ka nafa jumɛn sɔrɔ a la. I b'a fɔ ko AES bɛ mun nafa sɔrɔ. AES bɛ mun nafa. Anw kelen tɛ bilen quoi. An b'a fɔ ko félicitations au président Poutine nin y'a ka 5e mandat la n'i y'a ye Russie ni Mali ni AES ni ɲɔgɔn cɛ plutôt kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa bɛ se k'a fɔ Russie tun bɛ k'i tɔto ko caman na i b'a dɔn nanzara président ninnu filɛ n'u bɛ en fin de mandat o tɛ se ka contrat baw engagé donc Russie ka fɛn caman tun bɛ hali ka troupe dɔw déployer ka na n'a ye an b'a ye k'a fɔ troupe kelen Russie kelen bɛ ka cɛ 20,000 bɛɛ min n'a kan ka yeri ka na an ka Sahel kungo kɔnɔna la ka na dɛmɛ ta k'a don AES ma AES yɛrɛ fɛnɛ kan belebele dayɛlɛ kan min kɔnɔna la fɛn min ye cɛ 30,000 u kelen bɛ k'o labɛn u bɛna t'o bila kan in kɔnɔna la CFA wari miliyari 500 o de labɛnnen don min kan ka don kɛlɛkɛminɛ na ka taa bila kan in kɔnɔ mais n'i ye Russie ka engagement jateminɛ réserve dɔw tun bɛ yen dɔɔni nin baara ninnu kɛli la parce que i b'a ye k'a fɔ ni Russie tɛ dɛ ni nanzara président bɛ fin de mandat la ni campagne bɛ senna contrat dɔw bɛ yen i tɛ se k'olu signer parce que se ka jamana engagé contrat dɔw kɔnɔna la donc nin ye k'a yira k'a fɔ depuis élection in n'an y'a kundama sɔrɔ dɔrɔn i b'a ye communiqué bɔra k'a fɔ ko kanko in fɛn bɛɛ latigɛra
Donc quand il y a 1000 et quelques hectares à Bougnabeto là, tiens, Babi, ça va Niger, Mali, force conjointe de l'eau, faut attendre la Burkina, nous, force ASC, il souka, tiens, Bam, ou enfin, on a fait donc, nous, on a tiens, Babi, tout, Mingan, l'État au gouvernement à sécuriser. Donc, il mène G3. Mais, en Amérique, il faut aussi mon fait. Poutine a une réélection. Depuis que l'élection est là, il y a un engagement, dynamique. Moussa Ali est une élection de Timne Kaladje. Bi Mali la délégation sera reçue là. Vous voyez comment mon ça. Nous et au comment on a fait mais délégation sera reçue là. Vous serez 500 et ne peut comment la Watimna. Asim la délégation flamand sera. Délégation Betali Mouna ça c'est le plan d'urgence de l'énergie. Vous voyez au barad là. Ça veut gasoil ko ninko Mali a un courant sur Jono tout dit. Plan d'urgence pour en gestion mais il y a des gens qui Poutine qui carburant dit à quoi fuel dit à quoi combustible dit mais il y a que ni zin ay engagé parce que l'élection là mais l'élection est avantage ou défi na ay score mon kene ni on nga nazara la de 87 et quelques pourcents on nga don mais aminaye mu de bra ke ka lumière du même ka yele bo côté maniema oui Nigeria américain gagné ça c'est très important. Ça c'est très important. Donc, Namenda ça m'a bien quelque chose qui est clé. Donc il se a une réalité. Ok. Aya me ka foko Niger fana ku ye accord do fin uni Amérique accord do ku ye o dansigo la uni Amérique ko o kun ka sigi fana na ku ye Amérique kun na ka sigi do fana yinu fe ku maçon ku fana ma tuni. Yala ma bi kala ma Niger ni Amérique ka situation. On peut mettre l'élection là. Tu sais qu'en réalité, Russie ne veut plus coopérer avec l'OTAN. Moussala Kadabla. L'AS va choisir entre le partenaire militaire avec les pays membres de l'OTAN et les pays membres de BRICS. Tu sais que la situation, ça fait nous tiers conflit, c'est inévitable. Troisième guerre mondiale. Non, ça ne sera pas une guerre mondiale, mais ça sera maintenant une guerre des alliés. Ça fait c'est inévitable. Non, non, guerre mondiale, mais guerre des alliés. Ati wuli quoi? Guerre des alliés, ça fait propre état là tout. Ni a déterminé que il est ka fin chamanke menanda do Niger contraint. Pourquoi Tchanima sont ka américain la délégation reçoit? Mouna a folo le chef d'état-major et puis maintenant les commandants en chef de l'opération et Africom allez tiens question de mal boulot kana Tchanima kato de Djabi. Nous et Kafoko le contrat secret entre le Niger et l'Iran. L'ennemi juré numéro 1 des États-Unis, ça c'est l'Iran. Et Amérique Karlaka, il y a les Djougou, il y a les Djougou Terry, il y a les Bako Famore. Quand ça, il y a terroriste attaqué c'est l'Amérique qui est derrière. Donc, l'Amérique qui a déterminé le Niger qu'elle est trop strabette. Mouna, avant qu'elle est Mouna, Barsabla Maoumaye. Iranium di Irama a biu kuna ki Amérique nintikedi parce que ni Iranium di Irama Irama na bombe atomique là aka teki folo joy Israël. C'est pour l'embêter. Donc l'Amérique est déterminée à jamais il est à jamais donc si ça non Amérique va na contrat nous ingali que là c'est juste pour savoir que aba kalama Amérique non aka renseignement bébé fambé fait fait que ça est qu'on a là Amérique va faire calama mon Amérique m'a son qui impliqué Mali et France c'est pour là parce que Yurishini Amérique reste à discuter Mali dossier donc non discuter là carrément et que les Russes maintenant ont prouvé toutes les preuves prouvant que de tout temps là Guérard avait Mali en français et l'Amérique est d'accord avec la Russie. Au delà de français, gagne très facilement français. Mon français très facilement parce que la loi belge la français là qu'il tiens là, il est Mali tono. Pourquoi veut Mali là ido? Il y a des comme Mali, il Amérique est discuté la Mali dossier car de fois en comme depuis le début, Français ou Donato Mina, où il y a Picapou Moundi, où il y a Tourousio Armé Todjumé, où il y a Seman Kiré Todjumé, où il y a Marfa ou Ditodjumé, où il y a Agalila na Todjumé, Amor Koumfake la Todjumé, Akimi na Todjumé, où il y a Belabe. Et moi, je mis nos Français budget d'obé 340 millions d'euros. Vous avez beaucoup de fonds humanitaires avec vous, vous avez dit moi demain. Jao au lieu de que mobilise 100 canabla, Mali Nord là. Au budget de voler la conseil. Au budget de voler la conseil là. Donc, Amérique ainsi que la Russie
ainsi que l'ONU même, ils ont toutes les preuves nécessaires prouvant que vraiment France de Mali tono. Tout ça, c'est que Mali la ma bata ane duru a bien France ka tono noy. O de que France ma se ka deme ONU fait tout là. Mais pour le cas du Niger, Amérique n'y avait mouna ni Iranum contrat siena ka Iranum contrat dit Irama ko Niger sona are ka Iranum contrat ta ka di Irama Irama mouné gla o bomanto migi o bomanto menace folo e joy o Israël aller ni Amérique. Donc Amérique ka blaqué Amérique te blaqué tout ko la Amérique ko muga joro mina ni de kundu. C'est pour cela qu'il a tout fait pour que la France dégage la boîte à là. Il construit la base de drones qui est Niger. Uniquement pour contrôler le Niger. Parce que Joro fait le Iran dit. Au Iran quand d'abord Iran fait plus moufler ni il issue des freins Iran et Niger au lieu de faire Niger quoi fait bi Niger fait la fin que bi Niger là il dit akina ni. Donc bi ni est déterminé qu'Amérique connaît la ça ne va pas Amérique est alerté à télé na radio belabi. Le titre que la sécurité nationale est menacée. Ni Niger est contrat d'Irama. C'est fini pour les États-Unis. C'est non. Mais Amérique Amérique Iran sur ni Iran bolo. Amérique ni Iran contrat pour nous ou be armement fallait nous na. Ou be affaire que nous na. O dia to AEC ko yin problème pas de AEC ko na fait na wuli dien ko na mo ma tirimi. Ni be mo mse ni mo do la akil na mizan tigido. Ne tout dabi quoi. Parce que tu AEC ou tu fous de AEC ko là wa. Tu sais qui va kalama ko AEC c'est d'abord maintenant le début de la révolution, le début de l'éveil de conscience africaine. Ça veut dire Afrique n'y est l'entendu. Donc, Amérique, Sénat qu'on a là, où est le chef d'état-major Amérique, c'est le chef d'état-major. Allez, le commandant en chef d'Africom. Sénat, où est le Kounina. Oh, mais pourquoi la France, est la zone perdue? C'est vrai, Amérique m'a colonisation. Oh, mais pourquoi ni Français ont perdu mon Amérique, c'est qu'on récupère? Tu sais ce que le commandant a dit? Moi, on est la mer. À quoi? Qu'on y a réussi à zone chama influence brabonia et puis français va avoir fait perdre réussi à récupérer parce que ko réussi à avoir récupérer ko zone mon de côté régime de bouka insécurité de pays ko beaucoup be rom na ko biku mo be quelqu'un minen là ko mais ko Amérique quelqu'un minen qui veut se la sangler Amérique quelqu'un minen non fait il va voir ça dans les coffres waka du kelengelen be avion ni Amérique fait kuto gela konna la ko Amérique protocole ka cha ko jugu ina be armandi ma ka protocole ba ka bu ko do irishi dum ibe fen fo irishi ni be degun kono abi takana di ma ki i deme ka ça va bi deme ça va faire bon mo ko be ka to jila ni nga blendo ma ba mine. C'est ça que le commandant en chef a dit. Il a dit au sénateur ko aya ke to bela aka loi ta donc très rapidement Amérique na loi ta mi ma to au commandant a se ka armement dit ko dans la jamono ma. Tu as vu que AEC ka Afrique bon la to mina. Donc tous les autres pays partenaires des États-Unis automatiquement ou me gela mi armement sur là yo bané. Donc Amérique voulait faire un mouillé. Toutes les attaques femme de ni missile brafli. Amérique missile dilendo Algérie ma akafli Mali Niger. Missile femme de brafli. C'est l'Amérique qui donne les missiles à l'Algérie. L'Algérie donne ça aux terroristes. Missile de flip à partir maintenant d'un engin. Sassi mais d'un engin marque Sassi numéro 6560 ou un mobile de marque Hamazak Dedo. Donc na sigira il faut qu'il arrive à connecter tout satellite de là. Il tire un missile flip à barre sur le guidage de la satellite de Togolais qui débrouille. Tu reçois le satellite bombi. Donc il y a un missile flip à Blukouna c'est à l'aide maintenant d'un pays complice. Donc si ça attaque tes bien ko dugu attaquer fait mais au pana amna que missile flip de kaunga. Donc il y a ce côté ressources be kaunde ou bien missile flip kaunga parce que l'Amérique ne va jamais accepter que Niger va contraindre l'Iran. On dit que Tchani n'a pas voulu recevoir la délégation américaine à la humiliation ama beuma et ils sont déterminés aujourd'hui qu'à nous qu'elle qu'à AEC. Donc au final il reçoit quoi brisiga la ini for de parce que ni a aimé comment qu'elle fina bi mo tra min de timine mo ko do be na bali malien na koso be na bali tien mo chamana mais me ko nga kuma fo ngani vidéo ko na la tu sais que mo te mindo Union européenne allez Russie il risque maintenant de s'allier contre les États-Unis voilà
yoro bebolo ko Union européenne de Américains alliés mais bi n'a man farati Union européenne ni Russie be fait ki tege di ou be son ou tege di ñogama ka Amérique kele ibe nga ko muna français ou be ka marché bi ka yala ka foko bibina ka foko femi français be fait ka troupe blakata Iran fait Ukraine ko ou te jene wa kinante wa ou te swam ici kalgando ni tsoche ma kelen ti ale ka dugolo sanfɛ a b'i dakolo ci k'i filɛ c'est pour ça guerre mondiale kuma ko non ngata guerre mondiale avec guerre des alliés et aujourd'hui la France veut pousser les États-Unis à qui ira Russie là parce que autant Union européenne c'est tout force pour Union européenne et la Russie est une puissance nucléaire 5500 technologies de Russie boulot Amérique est la deuxième puissance nucléaire. Donc, ni Russie là tout un partenariat sur le Niger. Au Niger, Iranium, au marché tara au dit Russie Irama, menace de Djongama. Alors que Bibina, Anyame Mouna, Amérique Minganga, Union européenne de Meka, Afrique Bouzon, Afrique Kla, Bibina, Amérique dit qu'elle a provoqué Ukraine. Amérique qui a provoqué Ukraine. Amérique de 93 millions de dollars d'Ukraine. Quand il a bien Russie mais Amérique a bien Russie Ukraine a gaz di Union européenne. Ukraine a pétrole di Union européenne. Amérique a gaz free. Donc c'est l'Amérique qui gagne. Donc Union européenne n'y a pas la cafo. Ukraine a mis gaz dans le monde là. Amérique a gaz dans le monde là. Donc Amérique a créé ce conflit uniquement pour que ka Ukraine bo fournisseur là ça va au lieu de Union européenne ne va la bien ka gela jouer Amérique yéradi c'est les gens c'est la géopolitique et la géostratégie que l'AES va beaucoup gagner donc bi États-Unis de bâton fa gazé la kata faire Allemagne ma kata faire Union européenne ma kuma la solana ale ba carburant feruma mais Ukraine mais carburant guma damina Amérique ba duma au double là donc au cours guerre ne c'est plus économique pour les États-Unis Amérique n'a pas sur Union européenne sera là. Ça c'est le premier point. En 1945, il y a eu l'Amérique puissance militaire parce que l'Amérique a financé la guerre et l'Amérique m'a participé. Donc chaque fois l'Amérique veut conflit de créer, l'Union européenne ou des femmes. C'est pour ça que l'Union européenne aujourd'hui est capable de négociation allié avec la Russie ou quand la Géna sera des ressources d'or bika Amérique n'y avait qu'au bar natola ni tout quel courant méga wini ni bayi joyi joro c'est plutôt que ça va beaucoup ça sera très compliqué ça sera très compliqué moi on y va la tout mina avec la guerre Kosovo parce que l'Amérique va s'attaquer au Niger ça c'est sûr et certain bon il sera Niger mais il sera Mali il sera au Burkina ni Poutine ministre des Affaires étrangères nous Lavrov délégation na mais a koni mogo sera Malima il sera allé finalement allez ma do mo la les partenaires alors que missiles nous ga fli c'est l'Amérique qui donne les missiles allez des missiles nous sans il chiga il veut faire tout ça il chiga mo bolo il chiga 20 armement 20 fait femme fait ils une bonne mano armement fait donc missile Sander Moumbe allez de à 100 ka Algérie renforcer nay ka wodi Algérie Algérie ga 100 Algérie de missile qui est d'accord di terrorisme bo de ga mali bombi donc ni déterminé que mais comment be oro jume na kuma be kayira fo les Russes sont déterminés aujourd'hui ka laje tioche yi AIC fene attaquer ou lui attaquer alors que Amérique fene ba do nga fo tioche fene Iran fene ma allez fene bi attaquer. Donc, il y a une grande révolution de conscience, une révolution bas de canali. Dieu n'a la fiat tout sera refait. Ça veut dire que nous perdons une belle obé ou c'est là où dit. Nous malabé nous quand français. Parce que français est dur quand on dit Dieu pour commenter avec la balle du goumou. Donc c'est là où nous devons perdre bain. Parce que bi AIC a manqué tout jouer va sur AIC de na Brexit. Non, AIC de Brexit là, carrément, non, de Brexit là, à te quitter les États-Unis. AIC de Brexit là, à te quitter les États-Unis. Parce que tu es Iran, Iran, Amérique, Sakando. Parce que tu es Iran, Iran est partenaire de Russie. Donc, à mon avis, tout Iran et Israël attaqué. Parce que Iran est bombe atomique là. Bon, il Russie doit faire bombe blanc bi, ou ma mire ira. Non, il Russie est bombe blanc.
u ye nucléaire dɔw dilan u ma min yɛrɛ utili ça va nous m'a publié fɔlɔ Satan den b'u bolo Satan tɛ foyi y'o kɔrɔ a Satan tɛ foyi y'o kɔrɔ e ma ye mɔgɔw bɛ ka marché France ko Macron kafiri ça fait mɔgɔ sɔn k'i bɛ sɔn ka fɔ k'i bɛ turufu bila ka taa Ukraine parce que i y'a bila ka taa Russie a bɛ ko yir'i la i ma sigi ni min ye donc kuma lasurunya Musa AES bɛ ka taa sira min kan l'AES deviendrait une puissance économique l'AES va devenir une puissance militaire parce que ni donna ni jeu in kɔnɔ Amérique yɛrɛ fɛnɛ ye fanga sɔrɔ tan en 45 an ye fanga sɔrɔ cogo min na dɛ États-Unis ye fanga sɔrɔ tan mais a tɛ taa ni yɛrɛwoloya ni fɛn de tɛ o de y'a to a bɛ fɛn fɛn na Mali la ne ɲɛ b'aw la gilasi 100 dɛ nin dɔrɔmɛ 10 dɛ fɛn min bɛ Mali kɔ ça fait fɛn min bɛ AES ko la gɛlɛya min bɛ yen n'aw b'a dɔn aw tɛ kulonkɛ a la parce que Amérique k'i kelen bɛ ka ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ américain télé lajɛ américain télé bɛɛ la o kelen bɛ k'a bɛɛ bila ko un contrat secret entre le Niger et les pays tiers u ma sɔn k'a fɔ abada ko entre tel pays parce que Amérique ma sɔn k'a dévoiler donc ka service de renseignement y'a f'u ye a contrat bɛ n b'a fɔ ko tiɲɛ don dɛ olu ka service de renseignement y'a f'u ɲɛna bon alors que aujourd'hui Amérique de taara fɔ Niger ɲɛna k'o ye contrat signé ani Russie ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ Iranium contrat donc Niger ma sɔn ka délégation reçoit ça veut dire n'i y'a fɔ i m'a kɛ nkalon dɔ tiɲɛ don i y'u reçoit de et Niger ko Amérique ka taa ka bɔ yen Amérique k'ale tɛ taa bon mun de bɛ yen sisan Amérique dun b'a dɔn ale tɛna lafiya sɔrɔ parce que ni ni dugu tɛ collaborer i tɛ ravitailler i tɛ foyi foyi et les Russes sont capables aussi Russes ka système bɛ yen u bɛ se ka information tigɛ Amérique drone bɛɛ la alors que drone min bɛ Américains fana bolo c'est un drone a bɛ yɛlɛ drone prédateur de bɛ Amérique bolo prédateur tɛ dɛ Amérique ka drone ye drone prédateur i bɛ yafa ma o drone prédateur bɛ yɛlɛ jusqu'à une haute altitude n'a yɛlɛnna fɛn kelen bɛ se ka lajigin fɛn ça c'est o fana jumɛn tun o ye Russes ka migiw de o de bɛ se ka lajigin i n'a fɔ Ukraine u ka migi ye fila lajigin cogo min donc Amérique ka nin drone nin fɛn kelen bɛ se ka lajigin ça c'est les Russes bon les Russes aussi sont déterminés qu'à essayer de défendre dans ce sens là donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ guerre nin peut être inévitable sur beaucoup de volets sauf ni Amérique i y'a faamu Russie dun ka laɲini ye Amérique ka taa guerre la o diyagoya parce que Amérique bɛ ka nafa mun sɔrɔ guerre la hali Ukraine Amérique de bɛ ka gaziw feere Union européenne ma donc Ukraine kɔn ka produit fɛn fɛn di bi Amérique de bɛ k'a bɛɛ feere o ma donc Union européenne y'a dɔn k'a fɔ Amérique t'ale allié ɲuman ye c'est chaque fois a b'ale bila a n'a ka partenaire parce que Union européenne ye échec min kɛ Afrique Amérique de nɔ don dɛ parce que ni Américain ka commandant ka kuma jateminɛ Sénat kɔnɔna la a ko k'a bɛ waati jan bɔ k'olu ye information tigɛ France la ko parce que la France a échoué dans le Sahel oh et information tigɛ a la bon et information ni jɔn ma donc tout ça fait terroriste fɛn fɛn bɛ yen ni France y'a ka allié Amérique ye terroriste wɛrɛw créé tout mun ka bon n'olu ye donc France tun b'a kunfɛ parce que la France composée avec Yad Agali Amadou Kouva o y'a sɔrɔ Ben Mokhtar les Algériens et les Tunisiens là État islamique terroriste minnu bɛ yen l'État compose avec ces gens là donc France ye kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ il n'y avait pas toutes les données c'est la raison pour laquelle l'opération Barkhane a échoué parce que l'opération Barkhane ka renseignement si kun man ɲi et les Russes ont compris ça donc bi mun de bɛ yen Union européenne b'a préféré bi a ka composer ni Russie ka OTAN ko in jɔ bon ni OTAN ko fana jɔra Amérique b'a affaibli donc an bɛ yɔrɔ min na ko bi alhamdulilayi rabil alamin an bɛ Ala de fo k'a barikada nin na Niger y'i jɔ bolo min kan a tɛ Iranium contrat a t'a di États-Unis ma bi a t'a di États-Unis fana ko a k'a di diɲɛ bɛɛ ma a kana di Iran fana ma. ok mais Boubou an y'a k'a fɔ États-Unis ka base belebeleba bɛ Niger yalama est-ce que base a bɛna na to yen wa ou bien a bɛna na bɔ Niger parce que an bɛ ka munumunu k'a mɛn k'a fɔ k'a kan ka taa Tchad. Tu sais que Amérique bɛ ka taa yɔrɔ ɲini a ka base la c'est les Américains sont très malins Américains b'a dɔn ni n'ale ma bɛn i tɛ lafiya sɔrɔ a kɛ i n'a fɔ min ɲɔgɔn kɛra Pakistan Afghanistan c'est vrai n'i bɛ mɔgɔ ka jamana sanfɛ n'i commandant ye attentat de bɛ kɛ kuma bɛɛ c'est vrai à tant que la population n'est pas coopérative avec toi échec de don et l'Amérique sait très bien que ni Niger y'i ban hali n'ale ye pression kɛ fo o tuma na ni Niger y'i ban c'est pour ça l'Amérique veut aujourd'hui tuer les 3 présidents de l'AES non a bɛ fɛ k'u faga yɛrɛ de a tɛ coup d'état ko la a tɛ foyi la uniquement pour les éliminer de bon Amérique yɛrɛ ka laɲini y'o de parce que ni u sera bi ko Russie ka se ka Niger dɛmɛ Niger ka contrat di Iran ma mais ça c'est fini pour les États-Unis ça États-Unis bɛ taa Sahel perdre carrément
Donc la situation est très tendue. C'est très tendu, c'est très tendu. Parce que il va calmer comme ça, il va aller au de son BRICS. Bon, moi, quel qu'en soit, il suis pas dans le BRICS là. Donc on est au Théouli. Mois de juin, juillet, on est Inch'Allah, on va se rendre dans le BRICS. On est dans le BRICS, on va aller à ce qu'on a fait. Allez, le BRICS là. Président Sigli, non, c'est fini. Poutine Sigli, mais l'avantage de finir. Ça va avantage, c'est la fois que ça donne. Poutine gagne un mandat pour elle. C'est uniquement pour libérer l'Afrique. Poutine gagne un mandat pour elle. Doré foyer. Moussa ni anglais ni banane, ni anglais ni femme, ni anglais ni ça fait en temps il restera bête. Soit il est partenaire gagnant kenanye, ou bien c'est Ibantouin. Ou Ibantouin. Parce que l'Iran est en Amérique Tessigi. L'Amérique ne va jamais accepter l'Iran dans Sahel. Attaque, ça veut quoi? Avec ça, des attentions. Ou on a nous mensonges, il suffit que l'unité d'or fouille l'Amérique à guerre kellingue. Non, guerre. Nous définissons la guerre financière de l'Amérique. L'Amérique froidement peut créer des boules qui ont financé à la façon. Donc, à la puissance baïtini. En 1945, l'Amérique, l'Italie, l'Allemagne, il y a ça parlait des bangou, des financements d'Iberma. Maintenant, il y a une guerre de l'Amérique. L'Amérique a 93 millions d'Ukraine. Mais il y a voilà. Et aujourd'hui, gaz peut passer à l'Amérique des boulots. Pétrole peut passer à l'Amérique des boulots. Donc, l'Union européenne fait ce qu'il met à la Génésie. Elle fait ça, elle perd Manakola. Ils préfèrent de composer avec les Européens, Europe de l'Est et Europe de l'Ouest. Ils préfèrent composer pour nous que l'Amérique fait affaiblir. Carrément. Donc, je me Nobel et les intérêts c'est ça. Mali est barca, c'est vrai, Mali est Kounolo Dougoudé. Agnès Raminta, Aka Gelemeni, ni sera conferté. Moussa Siba Kalamara m'a dit Antaro Guilare et Génatica. Ça fait Niam Beka Kounolo de quoi. Parce que si ça on est attaqué contre Béchaya, parce que l'Amérique m'a dit ça sera maintenant une attaque des choses là, des missiles. À mon avis, des missiles. Quels sont les missiles plutôt? Non, attaque Béchaya, on a quoi dire? Pourquoi missile plutôt? Ou bien missile Boro fouille là, c'est avec l'aide maintenant des Américains qui a dit Algérie va dire Terrousou va fli. C'est fini. Attends, il y a d'autres missiles fait fli. A bilu qu'on a armée régulière de Beka Côte Douma. On est là et sur le aider au café. Cordonneau de Douma, cordonneau je sais pas si on me Douma ou on va Douma, son tado. Donc aujourd'hui, avec le système de défense russe aussi, au nord Fambé, on a fait un installé au Niger, on a fait un installé au Burkina. Donc, Amina Mouné, c'est ça. Il y a un contrat pour tirer le galon. Point d'interrogation. Mais ni tient c'est fini pour l'Amérique. Et l'Amérique aussi a dit qu'il y a une loi. L'Amérique qui joue, l'Amérique joue à la nage, l'Amérique qui joue, sera bête. Donc, on va beaucoup malheur. Aya Bobo, est-ce que Niger vraiment dans ce qui est accord États-Unis ou pas Niger? Tant que est-ce que ma foi familiale. Comment faire un accord dénoncer l'accord pour balancer l'Amérique l'Amérique dit qu'il ne bouge pas. Accord dénoncer. Mais maintenant, comment est-ce que maintenant le Niger signe et réellement il y a un contrat entre le Niger et l'Iran? L'Amérique veut le faire. L'Amérique veut savoir réellement notre contrat. Mais l'Amérique va donner le contrat pour aller salir. Parce que et il suffit de contrat sur Iran fait Iran me dou ou va le dire il suffit Iran ne veut dire Odato France Macron m'a dit que pertida français c'est vrai la France n'a jamais eu un président médiocre comme Macron allez d'une béquerie non la France n'a c'est le Macron a signé que la héritage des Africains quoi c'est le Macron a réélection que l'Afrique a libération ça a été une libération pour l'Afrique. Et Mingelarna, c'est uniquement les pays de Sahel, de l'Afrique de l'Ouest se sont réunis, au ASC. Uniquement les pays du Sahel. C'est là pour nous, Sénégal, mais on a le même concept, on a la même réalité géopolitique et géostratégique. Ça veut dire que la réalité est en bête, on a l'économie est clé, on a l'économie est clé, en bête, Sahel, Djamané. Donc, ni anga atteindre la réalité qui est observée à l'évolution fait. Bon, c'est là où c'est là où le double de cocotier boulot, double cocotier tout boulot, tiens le double, et ça c'est la internationale économique. C'est là où l'échec du boulot à nous.
parce que c'est là où intérêt est cligné ou réalité est cligné mais ailleurs si d'où réalité est cligné ou intérêt est cligné ou économie peut être non fengelinga. C'est ça l'avantage de l'AES. Au-delà, les Russes veulent continuer avec l'AES qui a soutenu à 100%. Parce qu'il a été clé de nous. Mais fin de l'AES, ni les choses en demain, ni les Européens y a soro, les Européens veulent faire États-Unis quand ils attaquent. Ça veut dire qu'ils en demain quand ils sont oui. Ils sont en demain de mime en boulot. Américain n'a soro. Et les Européens n'a soro. Sur le fait qu'ils reçoivent dans la gaz, gaz mériche là, à gratter et à seconde. Peut-être même les Russes là, à dire à mais les Russes viennent nous aider pour que autant qu'on a ces les ressources seront, pourquoi faire nous avec les donc on est venu un pays sous ça va engrais bouti engrais jamana di jamana mina sala keto la etiba kala mani antale ni on avait besoin maintenant de bons dirigeants ça va n'importe qui nous comment nyang teni siso parce qu'en fleur on a dit puissance de boula en fait mais nansara keto la amène na faso nansara keto la amène na fa bas de so ah ya bo beka boka kuma mun fo sa na ya jete mena ka bo politicien kon te be anga se foni bula anga ta foni labana parce que beka ni ka ko ba élection ke ko président ka se ka parce que to mena wala la politicien de mal là ça à partir de Fogé, à partir de Valisier, politicien de Malasa, d'Arimé Naudou, parti bêtillé Morodi. Ni tu es parti là d'autres politiciens. Parti est coulou de Akinanidou, mais Mali Bé Nabora Ademana Tigibé parti Bella. À part l'Adéman, Tigibé parti Bella. Deux parti président 30 ans, deux parti président 25 ans. Démocratie est mouvant. Il y a des gens qui ont fait la Simi Mena. Et il y a parti président 30 ans nous. Et Mangaboya. Assimier sans sabaké. Assimier Ngaboué, démocratie d'affaires, c'est alternatif. Je suis d'accord. Mais moi, il y a un parti président 20-30 ans. Vous savez, la démocratie, comment vous voyez? Ça, c'est un vrai dictateur. Parti président 30 ans, vous avez tout dit. On m'a fonction de droit. Non, il y a des démocrates qui viennent, qui sont présidents de leur parti politique pendant 20 ans, 30 ans, on les a beaucoup de parti politique de Malala, à part Adema, parti président de Bayerekuna. Faut ni Sara. Ni min boto e fangala o Sara. Ni sayate, parti président de parti kuna. C'est des partis personnels. Mali parti ya biuna ka be mo de taille. Donc politicien té, il suffit que je gagne mo nous sur le coup d'arriver duma ko avantage duma to bana. Parti bébé tout ko. Maro bébé tout ko. Donc n'était au running discuter quoi. Même une dans politicien té quoi. Ayati. Ayabu, on est le même pour moi. Ati. Manga wuli ka jalo donc an be PGFM na. Do ya jira ka fo ko masi ya yin nga pen la ko courantike. Ko abise ka min fo dro ko ko election ko kata. Solution tout boulot. Ouais, dora débat quoi. Mais mi fina dro. Dari me na de bien malin pour dissentir. Donc vraiment. OK. Bo kuma ko chekuma. Qu'il faut ka waliman dɔn ka bɔ ko nin y'an ka sunkalo baro ye ka sunkalo maa ma bɛ sun na ka ala ka sugurudun kuma yir'an na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliman dɔn k'a fɔ ko vraiment ala k'an bɔ su la.